K'u ka jaka tila u ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ cogo di? Bon, ni mɔgɔ o mɔgɔ ni yiriwali bɛ e i ka nafolo yiriwalen don, a bɛ se ka e yɛrɛ wasa, mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka balima suru ye, i bɛ se ka lawasa i ka nafolo jɛ la, ka ɲuman k'u ye, k'u ka hakɛ d'u ma u ka nafolo jɛ la, o de ka ɲi. Waatu jali kuruba haqqahu, hadamaden ka balima suru ka hakɛ dɔ b'i kan i ka nafolo la min tɛ jaka ye. N'i ka nafolo yiriwalen don, a b'i yɛrɛ wasa, i bɛ se k'i balima suru wasa a la, i balima suru wasa k'u ka hakɛ d'u u ka hakɛ d'u ma i ka nafolo jɛ de la. Min ye jaka ye, i k'a di fantan wɛrɛw ma. Mais n'a y'a sɔrɔ nafolo min bɛ e bolo, a yiriwalen tɛ ka e yɛrɛ ka hajuw bɔ, n'i bɛ se k'i ka balima suru fana ka hajuw ɲɛ a la, mais i ka balima suru minnu don fana, u ka nafakati ma wajibi kan, u ka nafakati wajibilen t'i kan, se t'u ye fana, a dagara i ka jaka d'u ma. Ni nafolo yiriwalen t'i bolo, n'i bɛ se k'u lawasa a la, a tɛ se i ka nafolo tɛ n'i ka balimaw bɔ, mais jaka b'i bolo, u ka nafakati ma wajibi kan fana, fantanw don fana, a dagara i k'i ka jaka di u ma. N'i ye jaka d'u ma nin kan de ka baraji fila b'a la. Ciden ko sadakatu ala miskini sadakatu wa ala jarrahimi sadakatu wasilatu. A ko misiginɛ balima ye t'i ni min cɛ, n'i ye sarakati di o ma, sarakati baraji de kelen de b'i ye. Mais i balima suru, n'i ye sarakati di o ma, baraji fila b'i ye, sarakati baraji bɛ ani sinji tugu baraji bɛ. Wala faranfasiya min bɛ di o la, o ye nin de. Ni mɔgɔ min yiriwali b'a bolo a ka nafolo la, i bɛ se k'i yɛrɛ hajuw ɲɛ a la, k'i balima suru ka hakɛ d'u ma nafolojɛ la, ni jaka tɛ, u ka hajuw dila i ka nafolojɛ de la, i ka jaka di fantan wɛrɛw ma. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka nafolo tɛ n'i ka balima suruw bɔ, jaka min b'i bolo, n'i ka balima suru minnu don fana, u ka nafakati ma wajibi u kan, fantanw don, a dagara i ka jaka d'u ma. Ah. Ah? Mm. Mm. Ko ni mɔgɔ min ni ale bɛ sun na, mais sinsan de bɛ ale la, n'a ka sinsan wulila, pɔnpe min b'a bolo, a bɛ se k'a fiɲɛ wa, k'a sunnen to wa? Kuma jaabu ye mun ye? Dɔnnikɛbaw ko ɔhɔn, baasi t'o la. U ko ɛwa, pɔnpe min bɛ fiɲɛ, ko gasi de don, a jilama tɛ n'a bɛ jigin kɔnɔ la ka taa, gasi de don n'a bɛ taa ni kunkolo ye. Yɔrɔ minnu gɛrɛla, a bɛ taa ni kunkolo de ye k'olu de lafere k'u da yɛlɛ. Donc u ko baasi t'a la, ni sinsan b'i la, pɔnpe min bɛ fiɲɛ ka da kɔnɔ, i bɛ se k'a fiɲɛ, baasi t'o la, a tɛ sun tiɲɛ. Ah, waaleykum salaam. Ah ah ah. Mm. Mm. Bon, ko dɔ ko ni ale ɛwa dara, a tɛ sinɔgɔ, a bɛ to ka sɔgɔ fana, sɔgɔ juguw la. Donc bɛ bilasirali min k'a ye, bon, o sugu a b'a a yira dɔgɔtɔrɔw la fɔlɔ. Banaw dɔw b'o kɛ, bana sugu dɔ bɛ yen, n'o o b'i la, o b'o ko sugu kɛ mɔgɔw la, i tɛ sinɔgɔ, i bɛ se ka sɔgɔ jugu, i bɛ to k'u ye, banaw dɔw b'a kɛ. Bon, a k'a yɛrɛ yira dɔgɔtɔrɔw la ka analyse kɛ. Bon, ni o bɔra a la, o banaw ma ye a la, donc n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛw de don n'a bɛ da, ou bien n'a y'a sɔrɔ a kalanlen don ajikaru sabaha wal masa, sɔgɔma jikiri minnu bɛ fɔ, a k'o fɔ wula fɛ, jikiri minnu kan ka fɔ, a ka to k'o fɔ. I dontɔ ɲɛgɛn na, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. I bɔtɔ ɲɛgɛn na, jikiri min kan ka fɔ, a k'a fɔ. I bɔtɔ i ka du kɔnɔ, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. I dontɔ, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. N'a bɛ da fana, a ka saliji dafalen ta, komi n'a bɛ sali, a bɛ saliji ta cogo min n'a nɔgɔyara ye, a ka arakan fila sali san'a ka da. Bon, n'a dara a ka dilan kan, a bɛ da a ka kininkɛrɛ kan, a bɛ ayatil kurusi kalan san'a ka da fɔlɔ. Min ye ɛwa ayatil kurusi, a b'o kalan kuli saba, a b'a bolo fɛnsɛ ka kulu saba in kalan u kɔnɔ k'a mu a fari la, bolo bɛ se yɔrɔ yɔrɔ. A bɛ sagi k'u kalan kɔnɔ k'a mu a fari la, a bɛ se k'u kalan kɔnɔ k'a mu a fari la fo siɲɛ saba. Ciden tun bɛ nin kɛ n'a bɛ da. Ayatil kurusi, a b'o kalan. Bon, n'a ye ninnu kɛ, n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ nin dɔn, bana wɛrɛ tɛ, ni Ala sɔnna n'a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ani a ka fara kan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wula wula, wulafɛla wulafɛla, ko nin fɔ siɲɛ 100, sɔgɔmada sɔgɔmada k'a fɔ siɲɛ 100. Ciden ko nin duwawu, a ko n'i y'a fɔ sɔgɔma de siɲɛ 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a ko sɔgɔma n'i y'a fɔ siɲɛ 100, ko baraji 100 bɛ sabi ye, i ka junubu mise, junubu ewa mise 100 bɛ tuse ka bɔ i ka junubuw la. A bɛ komi i ye jɔn 10 kan hɔrɔnya. Yomalikiyama don, mɔgɔ tɛ ni baraji tɛna lagara min b'i ka baraji bɔ, fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya i ta kan. A duurunan, o tile bɛɛ a bɛ k'i ma tangana ye, sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Awa, ko n'i y'a fɔ wula fɛ siɲɛ 100 fana, ni bara ni nafa duuru b'a la, fo ka taa dugu jɛ sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la, fo ka taa dugu jɛ sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Donc a ka to ka ninnu kɛ n'a bɛ da, n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ kɔni de don, duwawu ninnu jaabira a bolo ani a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna. Mais n'a y'a sɔrɔ bana wɛrɛ de don fana, a b'o yira dɔgɔtɔrɔw la. Bon, ko ni alimami ye wala dalina fɔ, misiri kɔnɔmɔgɔ tɔw bɛ dalina de fɔ wa, ou bien u b'a bila ni alimami ye amina fɔ de, u fana b'u ka amina fɔ? Bon, hadisa nana cogo fila la. Ciden ko iza qala al imamu wala dalina faqulu amina. Hadisa dɔ la, iza amana al imamu fa aminu. Ni hadisa cogo fila de tun ye dɔnnikɛbaaw dɔ min na, dɔnnikɛbaaw dɔ bolo ko ni alimami ko amina de, ko aw b'a fɔ amina, aw kana amina fɔ alimami ɲɛ. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko ko ciden ko iza qala al imamu wala dalina faqulu amina, ni alimami ko wala dalina de, aw k'a fɔ amina. O tun y'a Sɛku Albani de tun y'a fɔ ko ni alimami ko wala dalina, jama kana girin ka amina fɔ fɔlɔ, fo alimami de ka amina fɔ. Ni alimami ye amina fɔ wagati min de, aw bɛ amina fɔ. Ni alimami ma amina fɔ, a kana amina fɔ a ɲɛ, ko hadisa in kosɔn, iza amanna al-imam fa aminu. Mais Sɛku Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullah, o y'a ɲininka nin keso la a ka kitabu kɔnɔ, liqaw albabu almaftuh, ni ma fili jiji 9 na, o y'a ɲininka nin na. A ko pour ka hadisa fɔlɔ in fara ɲɔgɔn kan, Ibn Usaymin ko kuma sahalen ye min ye, ni alimami ko wala dalina, aw b'a fɔ amina de, a tɛ alimami ma kɔnɔ dɛ. Ciden ko iza qala al-imam wala dalina faqulu amina. Ciden ko ni alimami ko wala dalina, aw k'a fɔ amina. A ko hadisa min nana iza amanna al-imam fa aminu, ko laɲini ye de ni alimami sera amina fɔ yɔrɔ la, a fana k'a fɔ amina. A ko nin de kuma sahalen ye. Tuma min a ye nin fɔ, a ko dɔw y'a ɲininka ko Sheikh Albani de ye nin fɔ. A ko unhun, ko ale sagira k'a mɛn ko Sheikh Albani silisalata hadisi sahiha, a ka jijiw don, ko Sheikh Albani labanna ka sagi ka bɔ kuma na o yɔrɔ la. A ko Sheikh Albani a ka silisalata hadisi saghira, a ka ko labanna silisalata hadisi sahiha, a y'a ka jijiw dɔ fɔ ko Sheikh Albani sagira ka bɔ kuma in na, ko ale tun ye nin kuma in fɔ ko ni alimami ko amina de, a k'a fɔ amina, komi a bɔra kan, ni alimami ko wala dalina, a k'a fɔ amina. A ko a labanna ka sagi ka bɔ a kan. Ibn Usaymin rahimahullah ka kitabu in kɔnɔ. O ko ni donna ka du kɔnɔ, jikiri minnu bɛ fɔ, dɔnnikɛbaaw ko ni donna, i bɛ foli k'i ka denbaya kan. A dɔw b'o ko i b'a fɔ bisimilahi walajina o bisimilahi harajina, i b'o o fɔ ka fara kan. N'i ma mɔgɔ sɔrɔ du fana kɔnɔ fana, ko i b'a fɔ salamu alayna wa ala ibadallahi salihina. A dɔw ye nin de fɔ jikiri min n'i bɛ don i ka du kɔnɔ. Bon, ko an ba dɔw ko an b'a mɛn ka jɔn kan hɔrɔn, a bɛ kan hɔrɔnya cogo di? O ma fɔ derisu la sisan wa? A tigi tun bɛ min? Jɔn kan hɔrɔnya fɔra dɛrisu la sisan. N'i yɛrɛ b'a dɔn jɔn bɛ min bolo, a s'a bolo i k'a kan hɔrɔnya. Jɔn kan bɛ hɔrɔnya o cogo de la. Han na mani han. Bon, ko ni mɔgɔ min ni e yɛrɛ ye kado dɔ bɔ k'a di burankɛ dɔ ma, yali i ka muso dɔ in fana, a fana fa, i bɛ se k'o kado d'a ma, wajibilen b'o kan wa? Allahu alam. Ko dɔ ko san kelen jaka b'ale kan, a b'a fɛ ka taa hiji, a bɛ jaka in juru de bɔ fɔlɔ wa? Ahan, jaka in juru de bɛ bɔ nafolo la fɔlɔ san'a ka hiji nafolo bɔ a la. A bɛ jaka juru min b'a la, a b'o de bɔ fɔlɔ. O ye fantanw ka hakɛ de, a n'o kana taa hiju la dɛ. Ahan. Awa akamanga suna cikin kafirin ne kada a rusulemi na na meka ma aka awa suna cikin kafirin ne in kalla kafirin na wakiya da awa sun yin. Bon, ko ale ye mɔgɔ dɔ ye ko a bɛ waso ni kafiriya de ye, donc ko a b'a fɔ fana ko ale bɛ sa kafiriya de kan. Donc ni kafiri ye kuma kuma fɔ, n'a ka kan la jamba badal kufuri, e yɛrɛ ko kafiri de don, n'o wasora kafira ko ale bɛ sa kafiriya kan, frontière tɛ kafiri la o, la jamba badal kufuri. Han. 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 Ko mun? Ka musirika kɛ cogo di? Bon, ko dɔ ko ale bɛ filanan ta. Bon, ko a ka muso fɔlɔ ko n'a ye filanan ta ko ale bɛ musirikiya baara k'a la, o bɛ cogo di? N'ale fana y'a ka filanan tali to yen nin kama, a fana kɛra musiriki ye kɛ. N'ale y'a ka filanan tali to yen, ko dɔ ko ne ye filanan ta, a bɛ musirikiya baara kɛ na, a fana kɛra musiriki ye. Parce que a siranna musirikiya ye, a siranna musiriki ɲɛ, a fana kɛra musiriki ye. Hadamaden ka siran Ala ba, wala takhafuhum wa khafuni. Ala ko a kana siran u ɲɛ, a ka siran ni Ala kelen pewu de. N'e fana siranna fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye, e y'i ka furu to ye kama, e fana kɛra musiriki ye kɛ. Wa ma hum bidarina bihi min ahadi illa bi idhnillah. Ala ko dabalikɛlaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ ni dabali ni Ala de ma jɛn n'a ye. E k'i ka filanan ɲini, i k'i jigi da Ala kan, i k'i wakilu da Ala kan, i k'i dusukun diro Ala la, i k'i ka filanan ɲini. Ale min ko a bɛ musirikiya kɛ, a k'a ka musirikiya kɛ. Ni Ala ma latigɛ ko ale ka musirikiya baaraw bɛ fɛn kɛ e la, ale yɛrɛ n'a ka mori n'a ka soma n'a ka dɔma yɛrɛ bɛɛ bɛ to a la. Ala bɛ se ka e kisi o. A ka a y'a ka muso caman ye o fana saman lasera ma o, k'u cɛw dabali, k'u cɛw kɔrɔtɔ, dabali labanna ka sagin u yɛrɛ ma. O caman fana kɛra o. A k'a kɛ kɛ. Ala bɛ se k'a ka dabali in saga a yɛrɛ ma, mais e kan'i ka muso fura. Ni e dalen bɛ Ala la, ni e ye tawhiditigi ye, ni e ye mumini ye, e kan'i ka muso furu to yen nin kuma kama. Han. Han. Kamu? K'o bɛɛ kɔfɛ muso in bɛ se ka to i bolo. Nin ye kuma de ye fɔlɔ, muso y'a fɔ. Parce que muso dɔ fana bɛ nin fɔ, u dusu kasira ni k'a bagabaga. A n'a b'a kɛ o fana tɛ kelen ye o. Dɔw fana bɛ nin kɛ ka cɛw dɔ bagabaga de dɔrɔn. I ka ko in dabila. Ani a fana b'a kɛ o tɛ kelen ye o. N'a y'a kɛ wagati min, a ye musirikiya kɛ. I y'a bali musirikiya la, a banna ka bila, i ye musirikiya kɛ, a b'a kɛ ka baara kɛ, a kɛra musiriki o wagati, a marali tɛ bɛn ye. I b'a bila. Han. Han. Wa alaikum salam. Han? Yalima ni mɔgɔ min a si sera san 16 ma, ale ye sun daminɛ, a ye tile 15 de sun sunkalo la, a sera san 18 ma, a ye kalo bɛɛ sun, donc sisan k'a bɛ to ka tile wɔɔrɔ wɔɔrɔ sun, yalima a bɛ bɛn a to ka tile wɔɔrɔ wɔɔrɔ sun a ka juru tɔ la? Bon, ko mɔgɔ de ale ka kuma laɲini dɔrɔn, sunkalo juru bɛ mɔgɔ min na, a ma sunkalo in juru sara, a bɛ se ka tile 6 in sun wa? Bon, e ye sunkalo min, misala tile 6 in bɛ tugu sunkalo min na, o juru bɛ e la, o ma sara, a tɛ daga e ka tile 6 in sun. Ciden ko de man sama ramadana summa atba'ahu bi sitta mina sawali, a ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun de, o kɔfɛ i ye tile 6 tugu a la salincinin kalo la, mɔgɔ min ni juru bɛ e la, a tɛ bɛn e ka tile 6 sun, i b'i ka juru de sara fɔlɔ. Bisimila. Ama nin de bon, ko dɔ ko, ko dɔ ko den, n'i ye denyɛrɛnin kun di ka kunsigi pese, yala peseli ye wajibi de ye wa? Kɛlɛ, n'i y'a pese fana, a bɛnna warijɛ hakɛ min na, a bɛ di den yɛrɛ de ma wa? Bon, peseli in tɛ wajibi ye, sunna de don. Ka denyɛrɛnin kunsigi pese warijɛ la, n'a bɛnna garamu hakɛ min na, k'o sadakati, ou bien garamu hakɛ bɛ bɛn sefa hakɛ min na, k'o sefa sadakati, sunna de don, wajibi tɛ. Filanan, a ti den, a tɛ di denyɛrɛnin yɛrɛ ma, a bɛ di fantan dɔ de ma, parce que dɔ bɛ ta kɛ a bɛnna warijɛ hakɛ minnu na, garamu hakɛ minnu, u b'o t'o kɛ bolona nɛgɛw ye k'u don denyɛrɛnin bolo la, o tɛ dɛ. I b'a sarakati k'a di fantan de ma, a ti den denyɛrɛnin yɛrɛ ma. A ye tun bɛ Bon, bɔnbɔsi de, bɔnbɔsi de min bɛ taman kan ani bɔnbɔkɔlɔ ani bɔnbɔkɔlɔ kɔrɔla yan, nin de ye bɔnbɔsi ye. Mais kan ta, o tɛ bɔnbɔsi ye. Min bɛ kan de kan, o tɛ kɔnte bɔnbɔsi la. Bɔnbɔsi ye tama ani bɔnbɔkɔlɔ an'o dugumala yan, ninnu de tɔgɔ ye ko bɔnbɔsi, mais kan ta tɛ bɔnbɔsi ye. Wa alaikum salam. Bon, ko examen, ni examen bɛ kɛ, k'u bɛ nafilaw dɔ di kalandenw ma, ko n'i y'o kɛ i bɛ gagner, ko o bɛ cogo di? Delila tɛ olu la. Hadamaden kɔni, ni examen la, i yɛrɛ ka Ala deli i ka sujuduw la, mais k'a fɔ sali kɛrɛnkɛrɛnlen de bɛ yen, nafila kɛrɛnkɛrɛnlen de bɛ yen, examen wagati i b'o de kɛ pour i ka gagner, delila t'o la diinɛ la. I yɛrɛ ka ɛwa saliw la ani i ka sujuduw kɔni la, i bɛ duwawu minnu kɛ, i bɛ duwawu kɛ Ala b'i la gagner cogo min n'i tɛ perdi, mais k'a fɔ a wagati nafila kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ o kama, lesiri t'o la diinɛ la. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. K'u ka jaka tila u ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ cogo di? Bon, ni mɔgɔ o mɔgɔ ni yiriwali bɛ e, i ka nafolo yiriwalen don, a bɛ se ka e yɛrɛ wasa. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka balima suru ye, i bɛ se ka lawasa i ka nafolo jɛ la, ka ɲuman k'u ye, k'u ka hakɛ d'u ma u ka nafolo jɛ la, o de ka ɲi. Waatu jali kuruba haqqahu, hadamaden ka balima suru ka hakɛ dɔ b'i kan i ka nafolo la min tɛ jaka ye. N'i ka nafolo yiriwalen don, a b'i yɛrɛ wasa, i bɛ se k'i balima suru wasa a la, i balima suru wasa k'u ka hakɛ d'u, u ka hakɛ d'u ma i ka nafolo jɛ de la. Min ye jaka ye, i k'a di fantan wɛrɛw ma. Mais n'a y'a sɔrɔ nafolo min bɛ e bolo, A yiriwalen tɛ ka e yɛrɛ ka hajuw bɔ, n'i bɛ se k'i ka balimasuru fana ka hajuw ɲɛ a la. Mais i ka balimasuru minnu don fana, u ka nafakati ma wajibi kan, u ka nafakati wajibilen t'i kan, se t'u ye fana, a dagara i ka jaka d'u ma. Ni nafolo yiriwalen t'i bolo, n'i bɛ se k'u lawasa a la, a tɛ se kɛ i ka nafolo tɛ n'i ka balimaw bɔ, mais jaka b'i bolo, u ka nafakati ma wajibi kan fana, fantanw don fana, a dagara i k'i ka jaka di u ma. N'i ye jaka d'u ma nin kan de ka baraji fila b'a la. Ciden ko sadakatu ala miskini sadakatu wa ala jarrahimi sadakatu wasilatu. A ko misiginɛ balima ye t'i ni min cɛ, n'i ye sarakati di o ma, sarakati baraji de kelen de b'i ye. Mais i balima surun, n'i ye sarakati di o ma, baraji fila b'i ye, sarakati baraji bɛ ani sinji tugu baraji bɛ. Wala faranfasiya min bɛ di o la, o ye nin de. Ni mɔgɔ min yiriwali b'a bolo a ka nafolo la, i bɛ se k'i yɛrɛ hajuw ɲɛ a la, k'i balima surun ka hakɛ d'u ma nafolojɛ la, ni jaka tɛ, u ka hajuw dila i ka nafolojɛ de la, i ka jaka di fantan wɛrɛw ma. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka nafolo tɛ n'i ka balima suruw bɔ, jaka min b'i bolo, n'i ka balima surun minnu don fana, u ka nafakati ma wajibi u kan, fantanw don, a dagara i ka jaka d'u ma. Ah. Ah? Ko ni mɔgɔ min ni ale bɛ sun na, mais sinsan de bɛ ale la, n'a ka sinsan wulila, pɔnpe min b'a bolo, a bɛ se k'a fiɲɛ wa, k'a sunnen to wa? Kuma jaabu ye mun ye? Dɔnnikɛbaw ko ɔhɔn, baasi t'o la. U ko ɛwa, pɔnpe min bɛ fiɲɛ, ko gasi de don, a jilama tɛ n'a bɛ jigin kɔnɔ la ka taa, gasi de don n'a bɛ taa ni kunkolo ye. Yɔrɔ minnu gɛrɛla, a bɛ taa ni kunkolo de ye k'olu de lafere k'u dayɛlɛ. Donc u ko baasi t'a la, ni sinsan b'i la, pɔnpe min bɛ fiɲɛ ka da kɔnɔ, i bɛ se k'a fiɲɛ, baasi t'o la, a tɛ sun tiɲɛ. Ah, waaleykum salaam. Ah ah ah. Bon, ko dɔ ko ni ale ɛwa dara, a tɛ sinɔgɔ, a bɛ to ka sɔgɔ fana, sɔgɔ juguw la. Donc bɛ bilasirali min k'a ye, bon, o sugu a b'a a yira dɔgɔtɔrɔw la fɔlɔ. Banaw dɔw b'o kɛ, bana sugu dɔ bɛ yen, n'o o b'i la, o b'o ko sugu kɛ mɔgɔw la, i tɛ sinɔgɔ, i bɛ se ka sɔgɔ jugu, i bɛ to k'u ye, banaw dɔw b'a kɛ. Bon, a k'a yɛrɛ yira dɔgɔtɔrɔw la ka analyse kɛ. Bon, ni o bɔra a la, o banaw ma ye a la, donc n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛw de don n'a bɛ da, ou bien n'a y'a sɔrɔ a kalanlen don ajikaru sabaha wal masa, sɔgɔma jikiri minnu bɛ fɔ, a k'o fɔ wula fɛ, jikiri minnu kan ka fɔ, a ka to k'o fɔ. I dontɔ ɲɛgɛn na, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. I bɔtɔ ɲɛgɛn na, jikiri min kan ka fɔ, a k'a fɔ. I bɔtɔ i ka du kɔnɔ, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. I dontɔ, i kan ka jikiri min fɔ, a k'a fɔ. N'a bɛ da fana, a ka saliji dafalen ta, komi n'a bɛ sali, a bɛ saliji ta cogo min n'a nɔgɔyara ye, a ka arakan fila sali san'a ka da. Bon, n'a dara a ka dilan kan, a bɛ da a ka kininkɛrɛ kan, a bɛ ayatil kurusi kalan san'a ka da fɔlɔ. Min ye ɛwa ayatil kurusi, a b'o kalan kuli saba, a b'a bolo fɛnsɛ ka kulu saba in kalan u kɔnɔ k'a mu a fari la, bolo bɛ se yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ sagi k'u kalan kɔnɔ k'a mu a fari la, a bɛ se k'u kalan kɔnɔ k'a mu a fari la fo siɲɛ saba. Ciden tun bɛ nin kɛ n'a bɛ da, ayatil kurusi a b'o kalan. Bon, n'a ye ninnu kɛ, n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ nin dɔn, bana wɛrɛ tɛ, ni Ala sɔnna, n'a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ani a ka fara kan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wula wula, wulafɛla wulafɛla, ko nin fɔ siɲɛ 100, sɔgɔmada sɔgɔmada k'a fɔ siɲɛ 100. Ciden ko nin duwawu, a ko n'i y'a fɔ sɔgɔma de siɲɛ 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a ko sɔgɔma n'i y'a fɔ siɲɛ 100, ko baraji 100 bɛ sabi ye, i ka junubu mise, junubu ewa mise 100 bɛ tuse ka bɔ i ka junubuw la, a bɛ komi i ye jɔn tan kan hɔrɔnya. Yomalikiyama don, Mɔgɔ tɛ ni baraji tɛ na lagara min b'i ka baraji bɔ, fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya i ta kan. A duurunan, o tile bɛɛ a bɛ k'i ma tangana ye, sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Awa ko n'i y'a fɔ wula fɛ siɲɛ 100 fana, ni bara ni nafa duuru b'a la. Fo ka taa dugu jɛ, sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Fo ka taa dugu jɛ, sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Donc a ka to ka ninnu kɛ n'a bɛ da, n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ kɔni de don, duwawu ninnu jaabira a bolo ani a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna. Mais n'a y'a sɔrɔ bana wɛrɛ de don fana, a b'o yira dɔgɔtɔrɔw la. Bon, ko ni alimami ye wala dalina fɔ, misiri kɔnɔmɔgɔ tɔw bɛ dalina de fɔ wa, ou bien u b'a bila ni alimami ye amina fɔ de, u fana b'u ka amina fɔ? Bon, hadisa nana cogo fila la. Ciren ko iza qala al imamu wala dalina faqulu amina. Hadisa dɔ la, iza amana al imamu fa aminu. Ni hadisa cogo fila de tun ye dɔnnikɛbaaw dɔ min na, dɔnnikɛbaaw dɔ bolo ko ni alimami ko amina de, ko aw b'a fɔ amina, aw kana amina fɔ alimami ɲɛ. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko ciden ko iza qala al imamu wala dalina faqulu amina. Ni alimami ko wala dalina de, aw k'a fɔ amina. O tun y'a Sɛku Albani de tun y'a fɔ ko ni alimami ko wala dalina, jama kana giri ka amina fɔ fɔlɔ, fo alimami de ka amina fɔ. Ni alimami ye amina fɔ wagati min de, aw bɛ amina fɔ. Ni alimami ma amina fɔ, aw kana amina fɔ a ɲɛ. Ko hadisa in kosɔn, iza amanna al-imam fa aminu. Mais Sɛku Muhammadu bin Salih Uthaymin rahimahullah, o y'a ɲininka nin kɛso la a ka kitabu kɔnɔ, liqaw albabu almaftuh, ni ma fili jiju 9 na, o y'a ɲininka nin na. A ko pour ka hadisa fɔlɔ in fara ɲɔgɔn kan, Ibn Usaymin ko kuma sahalen ye min ye, ni alimami ko wala dalina, aw b'a fɔ amina de. A tɛ alimami ma kɔnɔ dɛ. Ciden ko iza qala al-imamu wala dalina faqulu amina. Ciden ko ni alimami ko wala dalina, aw k'a fɔ amina. A ko hadisa min nana, ja amanna al-imam fa aminu, ko laɲini ye de ni alimami sera amina fɔ yɔrɔ la, a fana k'a fɔ amina. A ko nin de kuma sahalen ye. Tuma min a ye nin fɔ, a ko dɔw y'a ɲininka ko Sheikh Albani de ye nin fɔ. A ko unhun, ko ale sagira k'a mɛn ko Sheikh Albani silisalata hadisi sahiha, a ka jijiw don ko Sheikh Albani labanna ka sagi ka bɔ kuma na o yɔrɔ la. A ko Sheikh Albani a ka silisalata hadisi saghira, a ka ko labanna silisalata hadisi sahiha, a y'a ka jijiw dɔ fɔ ko Sheikh Albani sagira ka bɔ kuma in na, ko ale tun ye nin kuma in fɔ ko ni alimami ko amina de, a k'a fɔ amina, komi a bɔra kan, ni alimami ko wala dalina, a k'a fɔ amina. A ko a labanna ka sagi ka bɔ a kan. Ibn Usaymin rahimahullah ka kitabu in kɔnɔ. Ko ni donna ka du kɔnɔ, jikiri minnu bɛ fɔ, dɔnnikɛbaaw ko ni donna, i bɛ foli k'i ka denbaya kan. A dɔw b'o ko i b'a fɔ bisimilahi walajina o bisimilahi harajina, i b'o o fɔ ka fara kan. N'i ma mɔgɔ sɔrɔ du fana kɔnɔ fana, ko i b'a fɔ salamu alayna wa ala ibadallahi salihina. A dɔw ye nin de fɔ jikiri min n'i bɛ don i ka du kɔnɔ. Bon, ko an ba dɔw ko an b'a mɛn ka jɔn kan hɔrɔn, a bɛ kan hɔrɔnya cogo di? O ma fɔ derisu la sisan wa? A tigi tun bɛ min? Jɔn kan hɔrɔnya fɔra derisu la sisan. N'i yɛrɛ b'a dɔn jɔn bɛ min bolo, a s'a bolo i k'a kan hɔrɔnya. Jɔn kan bɛ hɔrɔnya o cogo de la. Na mani? Bon, ko ni mɔgɔ min ni e yɛrɛ ye kado dɔ bɔ k'a di burankɛ dɔ ma, yali ka muso dɔ in fana, a fana fa, i bɛ se k'o kado d'a ma, wajibilen b'o kan wa? Allahu alam. Ko dɔ ko san kelen jaka b'ale kan, a b'a fɛ ka taa hiji, a bɛ jaka in juru de bɔ fɔlɔ wa? Ahan, jaka in juru de bɛ bɔ nafolo la fɔlɔ san'a ka hiju nafolo bɔ a la. A bɛ jaka juru min b'a la, a b'o de bɔ fɔlɔ. O ye fantanw ka hakɛ de, a n'o kana taa hiju la dɛ. Ahan.